nɛgɛ ɲɛ 17 bɛ zancɛbugukaw fɛ Sikaso mara la ni Bamakɔ o waati kelen bɛ bɛn wula nɛgɛ ɲɛ 1 ma Washington DC Ameriki jamana faaba kɔnɔ. An balimaw a y'aw bisimila VOA Banbara ka Malikura kunnafoniw kɛnɛ kan bi araba octobre kalo tile 16 san 2024 kunnafoniw la kumaba dɔw bɛna tali kɛ ninnu de kan. Téléphone cakɛda so min sigilen don Maroc jamana tɔgɔla n'a bɛ wele ko Sotelma Malitel. Mali jamana ɲɛmɔgɔw ye CFA wari miliyari 160 de ɲini nin cakɛda so fɛ. Cogo min na u ka baara yamaruya gafe n'o ye lisansi ye ka se ka lakuraya. Kayatu Traoré bɛna o kunnafoniw lase an ma sisan jamukan kɔnɔ. Ka kɛɲɛ ni Mali jamana ɲɛmɔgɔw ka jalakili binni ye waati tɛmɛlen ninnu na ka taa Ukraine jamana ma k'a fɔ k'u bɛ ka Mali jihadijɛkulumaw kɔkɔrɔma don. Ukraine jamana ɲɛmɔgɔw ye laseli kɛ k'a fɔ ko kɔkɔrɔmadonni baara sira si ma tɛmɛ olu ni Mali jamana jihadijɛkulumaw ni ɲɔgɔn cɛ. Nigeria kamiyɔnba siterni dɔ furuna kunu tarata octobre kalo tile 15 wulada fɛ. Nin kasaraba in kɛra Jigawa mara kɔnɔ n'o filɛ nin ye Nigeria jamana kɛɲɛkayan fan fɛ. Mɔgɔ 94 de nin tora nin kasara in na 50 olu joginna. An balimaw an ka foli b'aw ye a y'aw bisimila ko kura VOA Banbara ka Malikura kunnafoniw nin y'o kɛnɛ sigilen ye. An bɛ taa Mali jamana kɔnɔ téléphone cakɛda so min sigilen don Maroc jamana fɛ ni a bɛ wele ko Sotelma Malitel la. Kunnafoniw y'a yira k'a fɔ ko Mali jamana ɲɛmɔgɔw y'a ɲini nin cakɛda so fɛ k'u ka CFA wari miliyari 160 labila walasa u ka baara sɛbɛn gafe min bɛ wele ko lisansi ye u ka se ka lakuraya. VOA Banbara tɔgɔla Kayatu Traoré ale b'o kunnafoniw lase an ma ka bɔ Washington. Sotelma Malitel telefoni nɛgɛjurusira cakɛdaw n'u bɛ baara kɛ ni Move Africa Malitel ka tamasiyɛnw ye Mali jamana baarakɛɲɔgɔn ye nɛgɛjurusiraw diliw kan kabini waati janna. A bilala kɛnyɛrɛyew ka cakɛdaw ka bolo ka san 2009 waati la ne Maroc Telecom ka sarabaw ye a tigiyaw kan. Misali la Sotelma ka baarakɛ nafolokun n'o ye u ka action ye kurubala kan 51 bɛ Maroc Telecom bolo. Mali jamana ale ta ye 120 ye. Baarakɛɲɔgɔn wɛrɛw Mali jamana kɔnɔna la ta ye 119 ye. Awa cakɛda yɛrɛ baarakɛlaw olu ta niyɔrɔ ye 110 ɲɔgɔn ye a kan. IAM kulu ye a sarabatigiw ye kabi Sotelma yɛlɛma kuma k'a kɛ kɛnyɛrɛ ye cakɛda ye. Saratikan min tun bɛ u ni Mali jamana cɛla la ayiwa a yɛlɛma kuma k'a kɛ kɛnyɛrɛ ye cakɛda ye sera a danna. Ka da o waleyaw kan segin ka kan ka kɛ a feere saratiw kan ka u lakuraya. VOA ye sɛgɛsɛgɛli minnu kɛ yaasa ka kunnafoniw sɔrɔ a taabolo kan ye a sɛbɛntiya k'a yira k'a fɔ ko Mali jamana bɛ kan ka nafolokun miliyari 160 ɲɔgɔnna de ɲini a saratikan kuraw la ayiwa min ka kan ka sara nin cogoya ninnu na. Miliyari 80 u kan ka sara ka bɛn octobre kalo tile 20 san 2024 ma. Miliyari 40 u kan ka sara ka bɛn décembre kalo tile 31 waati ma san 2024. A tɔ miliyari 40 u kan ka sara ka bɛn mars kalo tile 31 ma san 2025 la. Ka kɛɲɛ ni Mali jamana kɔnɔna lahalayaw ye politiki jɛkulu tɔnw farala ɲɔgɔn ka lajɛrɛ belebele dɔ kɛnɛ kan min bɛ wele ko forum k'a kun de ye hakilijagabɔ baro sigi ka se ka kɛ fɛɛrɛ ni dabaliw ka se ka sɔrɔ gɛlɛya minnu bɛ Mali jamana kɔnɔ ani ka fara dɛmɛ donni ma ka taa furancɛ fanga ɲɛmɔgɔw kan. VOA Banbara tɔgɔla Mohamed Daɲogo ale tun b'o lajɛrɛ kɛnɛ kan ka bɔ Bamakɔ. Ɲangini min tun ɲɛsinnen don parti politiques ka baaraw ma olu wulilen kɔ parti camanba de ɲɔgɔn sɔrɔ kulu kɔnɔna la n'u k'ale ma ko forum. O forum o kɔnɔna la sa hakili falen ani baara minnu bɛna kɛ o kɔnɔ Nuhuntogo n'ale ye parti min tɔgɔ ko Union pour la sauvegarde de la République ye ale bɛ o ɲɛfɔ an ye. Maaw bɛ se ka sigi ka kuma hakili sigi la k'a fɔ ko bɛ kuma min fɔ kuma min bɛ se ka ta olu yɛrɛ ka ɲɔgɔn faamu politique mɔgɔw en même temps ɲɛmaaw k'a dɔn k'a fɔ hakili jagabɔ don o bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan baaraw ka se ka kɛ n ka taa hakili sigi la n ka tɛ dɔn. O la sa ni baara yɛrɛ sigilen don sen kan kulu fɛ mun tɔgɔ ko comité de plaidoyer et de suivi des réformes n'o o ɲɛmɔgɔya o bɛ ministre kɔrɔ min n'o ye madame Gakou Salamata Fofana ye o bɛ o bolo. O la Boubacar Bokoum n'ale fana ka parti o bɛ nin kulu kofɔlen na ale y'a yira k'a fɔ k'a bɛna kɛ sababu ye ka ɲɛnabɔli caman don parti kulu minnu n'u bɛ Mali kɔnɔ wa ka tila ka yira k'a fɔ ko parti fana jɔyɔrɔ ka bon jamanajɔ la. Parti politique ka ca dɔw ko parti politique dɔw yɛrɛ kan ka latunu k'a sababu kɛ parti politique ka ca. Donc an y'a laɲini parti politique minnu bɛ yen nɔ u ka jɛ u ka hakilina kelen ta donc fɛn fɛn n'a bɛ kɛ jamana kunkan kan u k'a sɔrɔ mɔgɔw fara-faralen tɛ bɛɛ bɛ hakilina kelen kɔnɔ. Umu Dambele n'ale ye muso ka kuma lasela ye muso minnu bɛ parti kulu kɔnɔna la ale fana yira k'a fɔ ko foyi de tɛ se ka kɛ bi n'a ma kɛ sigi ka fɔ ye wa jamana kɔnɔ mun ye politique baara ye jamana tɛ se ka jɔ o kɔ ale bɛ o sɛbɛntiya an ye an k'a lamɛn. Cɛkɔrɔbaw ni denmisɛnnin dɔw la f'u k'u kɛ ɲɔgɔn kan o t'an ka danbe ye
n'a sɔrɔ an bɛ kuma ɲɔgɔn fɛ o bɛ kɛ yan il faut k'an ka kuma ɲɔgɔn fɛ gɛlɛya mana kɛ cogo cogo ni mɔgɔ kumana a bɛ ɲɛ mais ni bɛɛ y'i ta kuruti kɔnɔ k'i ta kuruti kɔnɔ wa mɔgɔ si ma Mali tiɲɛ koyi an bɛɛ de don. Ni kulu in bɛ sigi sen kan wagati min na mun ye parti politique o maa 11 olu kɔni olu bɛ kaso la o la sa Jigiba Keyita n'ale bɛ parrainage la ale hakilata ye mun ye ani kulu in bɛ se ka yɛlɛma min don baara la ale fana bɛ o ɲɛfɔ an ye. Kɔlɔlɔ dɔ b'o la kabini kalo 4 minɛkun foyi t'u la parce que ma Mali sariya foyi sɔsɔ bɛnkanni kɛlen o kan dɔrɔn an b'o kɔlɔlɔ de kɔnɔ an ye mɔgɔ caman wuli k'u da don a la halisa u bɛ bolo la an b'a ladili ka bila n'u bilala bi a ka d'an ye haminanko kelen b'an bɛɛ lajɛlen na o ye Mali ye donc an kan ka se ka bɛn ko la o bɛn ko la de papier sɛbɛnnen fɛ le 26 août passé an bɛnna kan k'a fɔ k'an bɛ ko sigi sen kan n b'a la k'a fɔ n ko 26 août 1789 n ko ye déclaration des droits de l'homme et du citoyen en France n ko Mali dunna bi an mago bɛ droits de l'homme et du citoyen na kosɛbɛ. Parti politique ɲɛmɔgɔw ani kulu minnu bɛ parti politique baaraw kɛ u filɛ k'u tɛgɛ nɔ bila gafe min na nin ye ni o baaraw u na lawaleya donna nataw la a kun o tɛ dɔwɛrɛ ye o de ye mun ye parti politique ani nin kulu kofɔlen ninnu ye u hakilinataw ye mun ye u ka se ka ɲɔgɔn sɔrɔ wagatiw la ka o fɔ ka o kɛ gafew ye ka se camancɛ fanga ɲɛmaaw ma cogo min na olu fana hakilinata ye mun ye Maliko la o ka se ka don ba la walasa camancɛ fanga ale ka se ka i ka dɔn ka fɔ baara kɛ ni o ye fo ka taa bila kalafili sanumanw olu sigili la sen kan. Mohamed Danyoko VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Bamako. Selenge dugu n'a ni Bamakɔ cɛ ye kilomɛtiri 140 ye ka kɛɲɛ ni sanji ka tiɲɛni ye ɲinan samiya kɔnɔ ko gɛlɛya camanba binnen don u ka mara kan min kɛra sababu ye ka sanji kɛ k'u ka babili belebele min bɛ danbɔ u ni diɲɛ fantɔw cɛ Mali kɔnɔna la ka u bɛɛ lajɛlen tigɛ. Salif Dumbuya ale ye Selenge duguden ye bɛɛ ni kumakan ninnu bɛɛ lajɛlen seereya min kumakanw taara Mariam Kuyate fɛ VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Bamakɔ. Semaine tɛmɛnen n'an bɛ se k'a fɔ a bɛnna tɛnɛ ma ka dusɛbɛ araba tarata la Selenge pont dɔ bɛ Sankama ani Tɛnkelen cɛ n'i bɔra Bamakɔ n'i sera Tɛnkelen i tɛ se ka don Sankama dugu kɔnɔ f'i ka se pont ma wa n'i bɔra Selenge fan fɛ i tɛ se ka se Tɛnkelen cogo si la f'i ka se pont ma donc ni pont ni karila pont i n'a fɔ tuyau belebeleba 2 de b'a la tuyau belebeleba 2 de bɛ kɔ kɔnɔ bɔgɔmugu de tun bɔ kan ka gidɔrɔn da o sanfɛ tuyau belebeleba 1 b'a la cɛmancɛ la ale karila ale zone de digira ale la ale karila donc o nana bɛn ni sanji fɛnɛ ye sanji fanga bonyana sanji ye bɔgɔmugu bɛɛ cɛ ka bɔ pont sanfɛ donc pont tora ten ka kɔ bila kɛnɛma a kɛra baaraba ye ka da kan Selenge mobiliw transportɛriw mɔgɔ minnu bɛ Selenge côté la o minnu bɛ Bamakɔ côté la o si tɛ se ka tɛmɛ fo Senamatigi dɔrɔn Senamatigi yɛrɛ bɛ tɛmɛ yɔrɔ min na fɛnɛ o yɔrɔ ka gɛlɛn kosɛbɛ ka da kan déviation min bɛ a ka gɛlɛn. Ayiwa aw ka taa ni ka seginw olu bɛ ka kɛ cogo di pour que mɔgɔw ka tɛmɛ sisan mobilitigi ye plan dɔ de kɛ sisan mobili pont karila ka mobili minnu to ba kɔfɛ kɔ kɔfɛ ni Bamakɔ côté la ani minnu bɛ Selenge côté la donc olu bɛ échange de kɛ sisan n'i ye mɔgɔ ta ka bɔ Selenge dugu kɔnɔ ani passager i bɛ taa i bɛ dan kɔda la donc passager bɛ jigin jeune dɔw bɛ yen olu bɛ aw ka marchandise ta k'u ka kɔ tigɛ n'a ye ka taa di mɔgɔ dɔ ninnu ma mobili dɔ ninnu ma olu fɛnɛ bɛ continuer ka taa Bamakɔ donc c'est très difficile voilà an kɔni b'o cogo la fɔlɔ. n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko taa ni ka seginw kɔni ka gɛlɛ kosɛbɛ dala dumuniw ni makoɲɛminɛw doli gɛlɛya bɛ olu kow fɛnɛ na wa dɔ faralen don fɛnw sɔngɔ kan nin waati in na ye wa. K'a fɔ ko fɛn farala prix kan yan o kɔni o kumaw tɛ sababa ye ka da kan an ye mɔgɔ caman ɲininka an ye commerçant ba caman ɲininka fɛn ma fara prix kan dɔ farala olu ka transport kan olu ka minɛnw transport mais sinon fɛn ma fara mɔgɔninfin transport kan minɛnw transport dɔ farala o ma ka da kan o minɛnw tigɛyɔrɔ la kɔ la o de ka gɛlɛn kosɛbɛ parce que a yɔrɔ fana ka jan ka tɔgɔma sen na ka taa minɛnw ni sukɔrɔbɔrɔ ninnu ji décharger ani fɛn caman olu de ka gɛlɛn o de ye dɔ fara u ka wari kan i n'a fɔ sukɔrɔbɔrɔ kelen o bɛ ta ka bɔ Bamakɔ ka na n'a ye Selenge 120 bɔrɔ kelen 50 kilos maintenant il me semble que o yɛlɛla sisan fo ka se 270 ma ka da kan a bɛ jigin yɔrɔ mun na a donni n'a yɛlɛli a ko ka ca donc o de ye commerçant kɔni sɛgɛnna a yɔrɔ la kosɛbɛ parce que olu ka prix yɛlɛla mais o bɛɛ la ta o ta o ma sɔn ka fɛn fara prix kan o ma fɛn fara sikaro prix ma o ma fɛn fara foyi prix kan tajifeerelaw ɲininkala olu ko olu ka réserve kɔni a dan ye bi dɔw ta bɛ se ka ban bi dɔw ta sini ye dɔw ta bɛ se ka semaine yɛrɛ ban mais tajitigi kɔni ye kangarida kɛ k'a fɔ ni ko baara ma teliya ni semaine bɛɛ olu ka stock bɛ ban pewu olu bɛ jɔ
donc n'a jɔra san dɔ bɛ fara prix ma obligatoirement. A pɔn kofɔlen kari la kabini internet tɛmɛli ni waati in na a pɔn yɛrɛ a lahalaya bɛ cogo di? An ka jamana ɲɛmɔgɔw ni an ka cercle ɲɛmɔgɔw ani an ka commune ɲɛmɔgɔw ani transporteurs ni an ka butigitigiw olu ye bolo di ɲɔgɔn ma kɛ u bɛ ka déviation dɔ dilan déviation kɔni bɛ ka dilan a kɛrɛfɛ. An bɛ taa ni kunnafoniw ye farafinna gungana fan wɛrɛ fɛ Nigériyakaw fɛ yen u ka camion citerne belebele dɔ furuna kunun tarata wula fɛ marabolo kɔnɔ yɔrɔ min bɛ wele ko Jigawa n'a filɛ nin ye Nigériya jamana ka yan fan fɛ. Kunnafoni laban minnu binna sisadani na yirala k'a fɔ ko mɔgɔ 100 ani mɔgɔ 40 de fatura ni kasara in senfɛ a ka ca ni mɔgɔ 50 ye minnu bɛɛ lajɛlen joginna min kunnafoni dira u ka marabolo lakanabaga dɔ fɛ ka bɔ Majiya. O nɔgɔni fɛ u ye kunnafoni lase k'a fɔ ko nin yɔrɔ kofɔlen bɛɛ toro fɛ ni o bɛ Jigawa mara kɔnɔna la kilomɛtiri 530 o de bɛ ani Abuja cɛ. An bɛ to kunnafoniw kɔnɔ Benin jamanaden min lakodɔnnen don ni a ka hakilina falenfalenw ye ni a sɔrɔla Faransi jamana kan n'o ye Kemi Seba ye. Kunnafoniw y'a jira k'a fɔ ko ntɛnɛndon ko Faransi jamana ka tɛgɛ kɛra a la u ka pankulu jigiyɔrɔ la. Kemi Seba a lakodɔnnen don ni a ka hakilina jijalenw ye ka farafinna gungana kɔkɔrɔma don min jatira nanzarala kulu caman fɛ k'a fɔ ko bɛ kɛ ni lagosilikanw ye ka taa nanzarala ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la Faransi jamana. Georges Atino VOA Bambara tɔgɔla ka bɔ Washington ale b'o kunnafoniw lase. Juan Branco, Kemi Seba ka lafisabaga jɔrɔlen de tun bɛ kunnafonidilaw ɲɛkɔrɔ bi lafisabaga in ye a lase k'a fɔ ko Kemi Seba sera Faransi sabula k'a tun tɛmɛtɔ don ka taa jamana wɛrɛ la nka k'a y'i to ye senfɛ ani Benin kɔni fanga sina dɔw ye ɲɔgɔn ye kɛ sabula ko Kemi Seba kɔni kɛlen don ka a Benin jamana ɲɛma ka fanga kɔni jalaki nka lafisabaga in jɔrɔlen don Kemi Seba ale kana bila Benin kɔni kitiso ka bolo kan sabula Juan Branco Kemi Seba ka sɔrɔ na donna ka fɔla ni o kɛra yen a bɛ sɔn ka si kaso kɔni kɛ Benin jamana kan hakili jiginna Benin jamanadenya sɛbɛn o fana bɛ Kemi Seba bolo wa Faransi a minɛlen ye a jalakilen don sabula ko ani jamana wɛrɛ kɔni bɛnbɛnbɛn dɔ kɛ Faransi juguya la n'o dun sɛbɛntiyala o ɲangata bɛ se ka taa fo san 10 kaso la. Kemi Seba ale mun ka Faransi jamanadenya sɛbɛn kɔni minɛna a la kabini juillet kalo tɛmɛnen nka o kɔ Niger ɲɛma olu tun ye a latigɛ k'u ka maabaw ka dugutaga sɛbɛn passeport diplomatique dɔ di Kemi Seba ma. An bɛna don an ka jɛmukan ta ko filanan o hukumu kɔnɔ o kama an b'a ɲini aw bɛɛ lajɛlen fɛ aw ka to an ka arajo fiɲɛsiraw ni jabaranin so kan aw k'an bɛɛ sɔnni. K'i abonné VOA Bambara WhatsApp la walasa kunnafoni fosi kana fɔ i kɔ o ka nɔgɔn kojugu. I ka WhatsApp kɔnɔna la i bɛ taa statut lajɛyɔrɔ la yen i b'a sɛbɛn VOA Bambara i b'an ka chaîne ye a kɛrɛfɛ i b'a sɛbɛnnen ko suivre i bɛ i tɛgɛ digi o kan o la fosi tɛ fɔ i kɔ. N'i ko seko ni dɔnko n'i ma se dɔgɔnɔ jamana i bɛ se ka kunnafoniw sɔrɔ ka bɔ Mali la Laginɛ ani Burkina Faso. O bɛ yen a bɛ wele wusula min na ko kɛlɛ banna hali cɛ dusukun mana kɛ fara ye n'a y'a kasa. Fo ka taa se Sénégal ma. Je dissous l'Assemblée nationale. O fara anglais kalanni kan bamanankan sira fɛ. Nɛgɛ ɲɛ 9 o de bɛ yen is 9 o'clock. What time is 8? VOA Bambara ka WhatsApp kan farafinna ni diɲɛ kunnafoni fosi tɛna fɔ aw kɔ bilen. Ayiwa somɔgɔ don dɛ a ci limanaw fana ma. An balimaw an ka foli b'aw ye ko kura a y'aw bisimila aw bɛ ka VOA Bambara ka Malikura kunnafoniw lamɛn ka bɔ studio 53 na VOA soba kɔnɔ Washington DC. Ka tɛmɛ ni kunnafoniw ye an bɛ taa Mali jamana kɔnɔ kabiri waati tɛmɛlenw na jamana ɲɛmɔgɔw tun ye jalaki bi Ukraine jamana kan k'a fɔ k'u bɛ ka Mali jɛkulu maramafɛntigiw ani jihadi jɛkulumaw kɔkɔrɔma don. A yirala k'a fɔ ntɛnɛn tɛmɛlen Ukraine jamana ɲɛmɔgɔw ye laseli kɛ min kɛra kunnafoni sɛnsɛnnaw ɲɛkɔrɔ ka Mali jamana jaabi k'a fɔ ko ni hakilina minnu taara Mali jamana fɛ ka ɲɛsin u ma ko wulikajɔ baara foyi ma kɛ olu fɛ dɛmɛsira la ka taa Mali jamana jihadi jɛkulumaw ani jɛkulu maramafɛntigiw ma. An bɛ to kunnafoniw kɔnɔ ka taa nin waati in na Côte d'Ivoire jamana kan sɛgɛsɛgɛliw y'a jira k'a fɔ ko kɛlɛ min bɛ Rusila ani Ukraine jamana cɛ lakodɔnnenba tɛ
Côte d'Ivoire jamanadenw fɛ nka o n'a ta o ta ko sɔrɔ gɛlɛya min binnen don diɲɛ kan ni o dɔ selen don farafinna gunkana fan bɛɛ ma koɲɛ kɔni jateminɛlen don maa caman fɛ nin waati in na Abidjan bɔlɔ kɔnɔnaw la VOA Bambara tɔgɔ la Naman Jara ale b'o kunnafoniw lase. Côte d'Ivoire jamana na tuma min ni mɔgɔw kumana balo sɔngɔ gɛlɛya kan u bɛ marabagaw mara cogo de jalaki. En tant qu'Ivoirien, nous remarquons beaucoup qu'il y a... Ne Côte d'Ivoire jamanaden ye an y'a kɔlɔsi mɔgɔw bɛ k'u nisɔngoya jira ka ɲasi fɛnw sɔngɔw gɛlɛyali la. Transport kɔni sɔngɔ bɛ ka yɛlɛ de ka taa fɛ. A ka kan u ka fɛɛrɛw ta sɔngɔw ka nɔgɔya. Baloko ka gɛlɛ fɛɛrɛw jɔnjɔn ka kan ka ɲini a la walasa ka nin gɛlɛya in ɲɛnabɔ. Bon, concrètement, que ce nouveau gouvernement-là pense vraiment à la population. Côte d'Ivoire, kumaw kɔni bɛ baloko gɛlɛya in de kan. An bɛ min ɲini o de ye marabagajɛkulu kura in nka hakili to jamanadenw na. Bawo sɛgɛn b'an kan, gɛlɛya min b'an kan, marabagajɛkulu ka kan ka an dɛmɛ soko la, transport ni baloko la. Nka sɔngɔw gɛlɛyali bɛ tɛ marabagaw n'o ye soroko dɔnnikɛlaw dɔw kafɔ la. Coronavirus bana ni Ukraine kɛlɛ de ye fɛnw sɔngɔw gɛlɛya. Nga Côte d'Ivoire jamanadenw caman to kalama bawo kunnafonidilaw fana m'u jɔyɔrɔ fa o siratigɛ la. Isabelle Vovori ye kunnafondila dɔ ye. Relativement à la vie chère, il faut savoir que les populations ivoiriennes... Balo sɔngɔw gɛlɛya jamanadenw bɛ fɔlɔ ka jalakiliw kɛ ka ɲasi marabagaw de ma. Bawo olu de ye jamana kuntigi sugandi wa a n'a ka marabagajɛkulu de ka kan ka fɛnw sɔngɔ nɔgɔya u bolo. Sisan kunnafonidilaw de ka kan ka ɲɛfɔ k'an bɛ Russie ni Ukraine ka kɛlɛ de kɔnɔ n'a kɔlɔlɔw bɛ jamanaw bɛɛ kan diɲɛ kɔnɔ i n'a fɔ Côte d'Ivoire ni dumunifɛnw sɔngɔw gɛlɛyara. Nin kuma kelen in de bɛ fɔ diɲɛ kunnafonidilaw fɛ n'u ye faamuyaliw di sɔngɔw gɛlɛyaliw kan. U ka fɔ la Côte d'Ivoire jamanadenw t'a dɔn fɛn min y'a to dɔw farala fɛnw sɔngɔw kan bawo kunnafonidilaw tɛ kunnafoniw di o kan ka caya jamana kɔnɔ. Stéphane Soumaoro fana ye kunnafondila dɔ ye. En tant que professionnel des médias, il faut savoir que c'est le rôle des médias de... Ne ye kunnafondila de ye. Kunnafonidisow de ka kan ka jamanadenw lafaamuya fɛnw sɔngɔw kan. Bawo muso min bɛ beɲɛ kabalama feere kokodi kare kɔnɔ walima a bobo a t'a ka kababoro sɔrɔ cogo dɔn ka na fɔ a fɛ. Sisan o feerelikɛla kelenw de bɛna fɔ ko kababoro da ka gɛlɛn, buru da ka gɛlɛn, an ka kurasan da ka gɛlɛn, n'an b'u san don o don k'u dun. Sojo minɛnw da gɛlɛyara n'u bɛ bɔ ko kan ka na bi n'u ka dɔgɔ suguw kɔnɔ. Sisan kunnafonidilaw de ka kan ka jamanadenw ladɔnniya ninnu bɛɛ kan don o don n'a sɔrɔla politiki gɛlɛyaw kosɔn. Wa kunnafonidilaw jɔyɔrɔba de b'u la o siratigɛ la walasa ka jamanadenw lafaamuya. Côte d'Ivoire jamana kunnafonidilaw bɛ kunnafoniw di Russie ni Ukraine kɛlɛ kan nka jamanadenw ma faamuyali sɔrɔ kɛlɛ in ye kɔlɔlɔ minnu nati jamana kɔnɔ. Sisan barokɛnɛw dɔrɔn de b'a to kunnafonidisow la jamanadenw bɛ faamuyali jɔnjɔn sɔrɔ. Tuma bɛɛ marabagaw kɔni bɛ hakilijuguw kɛ Russie ni Ukraine ka kɛlɛ in kɔlɔlɔw kan ka ɲasi feereli kɛ minɛnw ma. Seko ani dɔnko nasiraw fɛ bi an bɛna kuma Manden fɔli fɛn kɔrɔba dɔ kan ni o ye bala ye. Masa Michel Keita ale ye denmisɛn sifin ye min ka baara bɛnnen don dɔnkiliw dilanni ma ni ka u lakodɔn min dɔnsenw kumakan caman bɛ ta ni balafɔn ye n'o ye balani yɛrɛ ye. Ni kunnafoni ninnu kumakan bɛɛ lajɛlen taara VOA Bambara ka lasilikɛla Jiro Kindaw fɛ ka bɔ Bamakɔ an k'o lamɛn. Kɔbalagɔli ye fɔlikɛminɛn ye min bɛ dilan Masa Michel Keita fɛ. A fɔlikɛminɛn nin ye fɔlikɛminɛn kura ye ka d'a kan masa ye an ka fɔlikɛminɛn suguya 3 de fara ɲɔgɔn kan ka o sigi kɛsu kelen kan. Masa Michel Keita ale bangera Kɔnsankui ni o ye san mara ye. Kɔbalangɔni ni o ye nin fɔlikɛminɛn nin ye o bɛ kora bala ani kamelengɔni de ko fɔ masa fɛ. A ka fɔla nin fɔlikɛminɛn nin ye a dan ye a kelen ta nin ye an bɛ don min na i ko bi sabula ale de ye a hakilina sɔrɔ ka nin baara kɛ. Bala ye kɛsu a sɔn bɛ jigin a kɔnɔ bon o fana ka bɔ la ɲɛ bɛ kɛsu in na o de fana ye kura in ani gɔni o fana bara de ye nin kɛsu nin fana bɛ sɔn di ninnu ma i y'a faamu o y'a différencier nin ye bala ye nin ye gɔni ye nin ye kura ye mais ni mɔgɔ 3 fana bɛ se k'a fɔ
bɛɛ bɛ se ka dɔ bɛ se ka yan occuper dɔ bɛ se ka yan occuper voilà mais pour le moment ne kelen de b'a fɔ. masa baarakɛɲɔgɔn y'a yira k'a fɔ ko masa cɛsirilen don kosɛbɛ a ka seko ni dɔnko baaraw la ka fara fɔli kan a bɛ fɔli ka minɛn suguya wɛrɛw dilan min tɛ kɔbala gɔni ye. n ye masa ka manaje ye bon a bɛ san caman bɔ sisan ladalafɛn kɔrɔ a tɛ komi a tun tɛ yen a tun bɛ yen mais k'a ta k'a yɛlɛma k'a bayɛlɛma k'a kɛ fɛn wɛrɛ ye fɛn min bɛ se ka mɔgɔw dabali ban halisa nin fɛn min filɛ nin sigilen filɛ nin c'est très cher masa ye mɔgɔ min ye masa tɛ mɔgɔdenni tɛ quoi ni n ko mɔgɔdenni tɛ ne bolo mɔgɔden tɛ hali mɔgɔw bolo mɔgɔden tɛ parce que minnu bɛ masa dɔn u b'a dɔn masa ye artiste sugu min ye masa ye artiste polyvalent de ye. a bɛ ni nin instrument la a bɛ n bɛ se k'a fɔ a bɛ an ka manden culture a b'o de yira parce que bala b'an fɛ yan ngɔni bɛ yan n taara wasolo ngɔni bɛ yen bon kora la kora aussi c'est du mandin bon a bɛ manden yɛrɛ de yira ne ka nin dabɔkun ye k'a yira halisa anw na an bɛ se ka ko wɛrɛ kɛ n'an ka instrument an bɛ se ka fɛn baden de kɛ n'a ye n'an sɔnna ka baara kɛ k'a yira an ka génération la fana an ta ye mun ye an ka o minɛ an k'o minɛ ba la quoi n'an y'o minɛ ba la i b'a ye mɔgɔ wɛrɛw fana bɛ valeur don a la kosɛbɛ. ala ni kɔni ye o ye percussion ye o bɛ a nɔ la mais fɛn min ye ninnu tɔ ye kora ni fɛn ye olu ye cordophone olu bɛ se ka accord changer ka bila instrument tɔw la ka jouer ni mɔgɔ tɔw ye a bɛɛ bɛ se ka mɔgɔ wɛrɛ accompagner a bɛ se ka don orchestre kɔnɔ a bɛ se ka traditionnel pure fana kɛ n'a ye voilà. a tɛ komi a bɛ instrument dɔrɔn fɔ a bɛ instrument min filɛ nin ye a yɛrɛ de b'a bɛɛ dilan a b'a bɛɛ dilan a yɛrɛ b'a dilan a b'a fɔ donc masa il est très fort il est bien ka ɲi. page bɛ Facebook sanfɛ M Kobala Goni TikTok fana sanfɛ bon pour le moment an kɔni ma Kobala Goni dayɛlɛ mais n yɛrɛ ka tɔgɔ masa Michel Keita n'i donna ou bien n'i donna Modar TV kɔnɔ soit Alvin Pro kɔnɔ i bɛ n ka fɛnw ye. kora ni bala ani gɔni lakodɔnnen don an fɛ mande kɔnɔ ani diɲɛ fan caman na nka u ka fara ɲɔgɔn kan u ka jɛ baara kelen na nin ye a siɲɛ fɔlɔ ye o la masa Michel Keita ka laɲini ye a ka nin fɔlikaminɛ nin ka lakodɔn kosɛbɛ an fɛ Mali kɔnɔ yan ani Mali kɔ kan o la a mako bɛ jamana ani jamana kɔnɔdenw ka dɛmɛ la ani u ka bilasirali la. ayiwa sisan an bɛna don Siyaka Tarawele ale ka farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniw na Siyaka i n'u la. Mariam i n'u la ka VOA lamɛnbaaw bɛɛ lajɛlen fo bi farikolo ɲɛnajɛ bɛ taa ni an ye farafinnagun kan aw b'a kalama cogoya min na min ye Coupe d'Afrique des Nations CAN Maroc bato-ɲɔgɔn 5 o éliminatoire tile 4 ɲɔgɔndanw olu kuncɛra kunu tarata octobre kalo tile 15 san 2024 na min ye jamana 24 olu de bɛ kɛnɛ kan san fila o san fila o jamana 24 ninnu na segi kɔni ka fara jatigi kan segi olu ka sɛbɛn sɔrɔlen ko ka qualifier o jamana 7 ninnu o ye jɔn ni jɔn ye Burkina Faso ale de kɛra fɔlɔ ye ka fara Cameroun kan Algérie Sénégal RD Congo Angola ani min ye Égypte ye olu yira kɛnɛ kan ka ban ka da kan u ka sɛbɛn sɔrɔlen ko ka qualifier min ye Mali ye malidenw a ka ja sɛnɛdɔrɔnta kanubaw u tun sigilen bɛ k'a fɔ kunu Mali ni Guinée Bissau ka ɲɔgɔndan na Mali tun bɛ se sɔrɔ ka kuru 3 ta walasa ka taa kɛnɛ kan ka sɔrɔ ɲɔgɔndan ma kuncɛ ka da kan éliminatoire ɲɔgɔndan tɔ ye 2 ye nka u ma se ka ɲɛnabɔ ka da kan Guinée Bissau ni Mali yi fila nin bi de kɛra kanakolo fan fila bɛ fɛ si ma se si la nka basi tɛ ka da kan Mali ka kulu kɔnɔ n'o ye groupe I ye jɔyɔrɔ filanan bɛ Mali bolo kuru 8 farankan 2 Mozambique kɔfɛ kuru 8 fana farankan 4 basi tɛ n y'a fɔ cogoya min na Mali bɛna ye kɛnɛ kan ka da kan ɲɔgɔndan tɔ ye 2 ye an bɛna Sidi Tarawele lamɛn farikolo ɲɛnajɛ kunnafonidila don Bamakɔ ale y'a yira an kana daji tu jaabi in kan ka da kan jigiyaw bɛ yen an ka Sidi Tarawele lamɛn. a kun ka d'an ye an ka sebaya sɔrɔ nka fɛn dɔ da jiginna a kɔnɔfɛn ma bɔn a filani bi funi foyi kɔni maa ti daji tu a kan ka sababu kɛ n'i bɛ ka jouer jamana wɛrɛ surtout a tigi ka so an b'a bisigi cogo min na k'a fɔ an kan ka taa sebaya ta olu ka jagoya la olu fana labɛnnen de don u ka sebaya fana sɔrɔ u ka so jango u ka jama ɲɛkɔrɔ walasa u fana ka jɔyɔrɔ ɲuman sɔrɔ bakuruba in na cogo min na a filani bi kɔni fu ani fu ne bolo jaabi kolon tɛ ka sababu kɛ journée 2 wɛrɛ bɛ ka na Mali kan ka balontan 1 kɛ a ka so ka taa 1 kɛ jamana kɔ kan. Ninnu bɛ 10 novembre kalo nata la min ye
Mali ale ni Eswatini olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan Bamako yan o ye o ko segini ye min ye Mali ani Mozambique Mali bɛ taa Mozambique ka taa Mozambique ka wele jaabi o bɛ kɛ éliminatoire ninnu ɲɔgɔndanw bannen ye novembre kalo la an jigiya b'a kan ko Mali na se sɔrɔ ka da kan kurusigi kɔni a kɛra cogo cogo Mali bɛ kuru 10 sɔrɔ ka ye Maroc kɛnɛ kan san wɛrɛ 2025 la halisa kaniko kun kan min ye Nigeria ye ale ma se ka ɲɔgɔndan tan kunu ale ka bakuruba kɔnɔna na ale tun kan ka bisimila min ye Libi fɛ Tripoli nka ale selen Tripoli pankurujigi kɛnɛ kan gɛlɛyaw donna baara la Nigeria sirantolantanaw n'o ye u ka forobatɔn ye Super Eagles olu ma se ka taa ɲɔgɔndan in tan u kɔni jagola ka sigi u ka jamana kan mɔgɔw kɔni sigilen bɛna ye k'a fɔ kafu n'o ye farafinnagun sirantolantan ɲɛmayaso ye a na don dɔ sugandi walasa ɲɔgɔndan in ka tan Nigeria a ka bakuruba kɔnɔna na jɔyɔrɔ fɔlɔ b'a bolo kuru 7 ka kun cɛ ni basket ye sanfɛ cɛliw u bɛ basketball Africa League ko fɔ san wɛrɛ ta 2025 Stade Malien de Bamako cɛw ko don olu de bɛ ka Mali jɔyɔrɔ fa a kɛnɛ kan n'o ye éliminatoire ye Stade Malien de Bamako qualifiera phase nata la u bɛ taa Abidjankaw fɛ yen novembre kalo nata la ka daminɛ tile 5 ka taa bila tile 10 na ka da kan éliminatoire kun fɔlɔ tanna Tripoli o kun cɛra kari tɛmɛnen o kɛnɛ kan min ye Stade Malien de Bamako ye ale ye se sɔrɔ ye a bɛna taa farafinna ɲɔgɔndan in gun kan n'o ye basketball Africa League ye n'o ye basketi sanfɛ legelege dɔ ye farafinnagun kan o min daminɛ kabini san 2020 waati la san o san an b'a ye jamanaw bɛ taa kɛnɛ kan Stade Malien de Bamako kɔni tɛ kura ye nin kɛnɛ in kan ka da kan u deli ka se kɛnɛ kan nka hali n'a y'a sɔrɔ u ma jɔnjɔn ta baaraw bɛ sen na degeli karamɔgɔw bɛ ka baaraw kɛ walasa yanni novembre kalo cɛ o yɛrɛ sera ka ban Stade Malien de Bamako cɛlakaw ka se ka Mali jɔyɔrɔ fa kɛnɛ kan cogoya min ka kunkɔrɔta sɔrɔ basketball Africa League n bɛ segin a kan basketi ɲɔgɔndan belebele dɔ farafinna n'a bɛ basketi sanfɛ legelege ko fɔ n'i tɛ se basketi la n'i ma se ka senkola dɔ sɔrɔ i ye man di a kɛnɛ kan an bɛ Stade Malien de Bamako mɔgɔw fo u ka baara la cɛsiri la Tripoli ka da kan o dɔrɔn tun tɛ yen a bɛ f'o ma ko basket Elite 16 u y'u niyɔrɔ ta o kɛnɛ de kan dɔgɔkun tɛmɛnen na. An ka foli b'i ye Siyaka Tarawele nin tun ye Siyaka Tarawele ka farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniw ye min bɛna dan sigi an ka jɛmukan na nin waati in na an bɛ foli ni tanuni kɛ ka taa an lamɛnbaga kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma k'aw to aw sigiyɔrɔw la ka foli kɛ fɛnɛ an baara ɲɔgɔn arajo minnu ni an bɛ baara la ɲɔgɔn fɛ n'o dɔ ye Sankaw ka arajo Perzan ye ka taa se arajo Emergence ma Ɲorodi Sahelkaw fɛ yen fo ka se Yuwaru Gawo Mopti a n'a lamɛnniw ma arajo Korona an ma ɲinɛ olu fɛnɛ kɔ foli ni tanuni b'aw ye an ye min sɔrɔ bi ka di aw ma o de tun ye nin ye sini n'Ala ma baasi wɛrɛ kɛ aw ni Kɛyatu Tarawele bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ VOA Bambara ka Malikura kunnafoniw o kɛnɛ kan aw ni ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn waati wɛrɛ. I abonné VOA Bambara WhatsApp la wasa kunnafoni fosi kana fɔ i kɔ o ka nɔgɔn kojugu i ka WhatsApp kɔnɔna la i bɛ taa statut lajɛyɔrɔ la yen i b'a sɛbɛn VOA Bambara i b'an ka chaîne ye a kɛrɛfɛ i b'a sɛbɛnnen ko suivre i bɛ i tɛgɛ digi o kan o la fosi tɛ fɔ i kɔ i bɛ se ka kunnafoni sɔrɔ ka bɔ Mali la Laginɛ ani Burkina Faso. Plan dɔ bɛ yen a bɛ wele wusula min na ko kɛlɛ banna hali cɛ dusukun mana kɛ fara ye n'a y'a kasa. Fo ka taa se Sénégal ma. J'ai dissous l'Assemblée nationale. VOA Bambara ka WhatsApp kan farafinna ni diɲɛ kunnafoni fosi tɛna fɔ aw kɔ bilen. Ayiwa, somɔgɔ sama don dɛ, a ci limanaw fana ma.